la ya ite se ko men ite se ko men yaquba de tulo bala yusuf ka kule ka fiyen ya ta kana bla afat lo koro ne tulo te foshi la koy o ka ba ko tsare ne tulo bala de ne tulo bala do bi ka fo ko fa yahuda mfa fiyen ya ta katana e katado yaquba tulola alayhi salam مبا يوسف أو بمين ساسيسا ماذا تريدين يا دينا؟ دينا يبمنيني ذهب أبي وأمي مفاني باترامي البلدة لمرافقة أخيه وترى فراي أوا بناك يوسف دكا كوي دينا عليه الله ماذا حدث؟ مرغرا لماذا تمزق حذاؤك الجميل؟ من كنت يكاني سمراني ما يفرلا ثيابك النظيفة؟ يكفي نسانما نغرا kabako imi kusi kanyi yukun sigi nyaga sarade hali sabi ne kibla kan kuntigi wa rahil ga yatima ita laje nabi ne kamuna su yudike ita nyeda laje anyeda laje ke amuna su yudike ko ne jode ba su yudike joye sisa alaje an wala jode ba su yudike joye boy ne dina mfa Yusuf dogora na de ay Yusuf na balma de bora kata ko kono koyi fa isona tugodi ko ke ne ay aka tashin chama an balma ube konan juwa ka Yusuf kande mun ko so isona kata kana jora sande muso dina aw Yusuf de anyi ni fe ko ngato aka ta balma fe ngu Yusuf kanu bi yoro be sira Yusuf ka ade balmauma awa siga sitala balmaw de yanyi ni ka ko gilaya mu ko sa awa ni fana yato akata ubudum ko so nga yira ka fun dalin bula jawri ko so ne ga sira barka boyana jawri ko so ne be ka sogo yeso go munu bi kan la sira ne Yusuf yo sogo la be yoro dola mi dibi ma yoro ya bi ka kashi ne sogo dola de Yusuf be dibi ma yoro la bi ka kashi ne sogo dola أنا أثق بأولادي ne dale men deuna سوف يحرصون على ubuna Yusuf ko lasi ko yubasi kana kishile ne dale men deuna من جهتي أشك ne ko ne asiga benela de من تراه معصرا بالتراب jonde fikira jonde no ko bogola bi wala an wala ma an jonde no ko bogola lolo ani kalo ito wele sawa إليك عني mbla lawi atonga faga ka fara kala se abama ay ama be oka yahuda ama be oka ambe na dore ka nyo foto ne ko so ka sika idai tu ha bandala ay karoke nto so ka yusu faga de atu ta ka faga sa atu aka ko ba shekele ay funi ne fa folo de no te mbita umalo ate faga إما أن تصفح عن يوسف أو تموت ibe yusu to wala ma ikasa so na je ay kele dabla yahuda fe kele dabla lawi ma son Yusuf fiki jo لقد حلت بيني وبين لك me feka min ke yem bali ola de ستندم على ذلك ibna nimsa ola don dola الله تعالى لي mbado Allah ta'ala tina ya fa'uma منك الغفران ya fanyine be ya fanyine fe ya fa lawi ma على أنني ya fa ne ma wallahi ne ma do ka fa ku be sebela ya fa ne ma de Yusuf ne lawi ya fa ma Yusuf ya fa ne ma wallahi ne ma do ka fa ku be sebela ugulo يتوجب على ne ba do الأنبياء annabi nyima ndin أن يذهبوا wajibi do uku labe kanyashi gelaya cha mama مصائب الدهر ani wati masiba uku labe ukama لكنني ngane يخيل إلي ne ma don fiyo أن طليعة ka fa ne ka masiba ستنزل علي obina jigine ka bo ne palma de yoro no te ne ku sigire meni masiba e
kira utala yoye mun ko so ibika yele Yusuf ne balmake قبل ساعة فقط wa ka ko ler kelen da manye وراح كل واحد awen bom fawulo abela gele bika bulu dada nkunje la kan ngulo mosi mosi abika sumusumu يهوذا أركبني ضغط yahuda yere ne ta kan la yele dabaka ka hine yirana فقلت في سري ne afon kono sa له إخوة ni mami ni balma soro ina fon nunu في حياتي imanga sira fusinya ikanye na maya kono ولن يرجع لأي خير ikuni imanga se fusi ma farati kula nga jaja nyere la هم أخوتي ne awa jugu yere jawo ne balma de من عقد قلبي mami ni dusukun siri fewere la wala yi sema fewere minti Allah taala ibone biye de ni mama ni sema fewere la minti Allah taala ibone biye قل لي afonye ماذا ستفعل مع هذا؟ ibna muke dem seni no fere ibna muke أرى أن نعود أدراجنا إلى البيت anga sai ka taso حتما أنت تحلم bisu wala wo ubenaka to ibe beke لك بإعادته ante son ikala sai ka taso إلى قتلك han na wajibi da ka aufla be fa nyon fe awo amboke amba aufla be fa nyon fe آخر. nan do re ante son ina kata fona ya aufla be fa ماذا ne mo ke sambal make يقولون ما ubuna ambela yele fa nyon fe ko bal make Yusuf يتوجب علي أن أحول دون قتل wajibu do nga fendo ke mu ko sa ukana ifara afunga ko do ke mimbi awa ubali falila to ngoke حسنا يا aho anyana balma إلى القوافل السيارة otana sera munu beteme anga di ulu do ma ukata naye إننا لا نستطيع أن نقصدهم ونقدم an ngati sa yesuma kata fungi kata duma no yala obisika nate نجلسه في مكان ota anga tigi yoro korota le dola wala sera ubaye أو ما شابه akada yir safi wala ma yoro dola anga bla yoro dola uta botala bata أرى أن نلقيه في إحدى na kila anga bla kolondo yoro la أراد أهل wala mukoto serew no na kubira jimi uba soro yo utanaye anga kete awo kolon أعرف بئرا قريبا من kolondo ben yoro kerefe ya من البئر قوافل التجار aywa sera ubete ma yoro kerefe la fe فعندها سرعان ما تعثر عليه قافلة nan tara doro sera uba soro itili ala ها؟ awo هذا ممتاز okay anga kete ota anga tana kolon yoro la انطلقوا بقطيع الأغنام ay tani bawo ye folo ay tani bawo ye yahuda laya dina binyamin sayyidina yaqub mfa متى سيرجع يوسف؟ yusuf bina kuma jime لا تقلقي يا ابني. kana joronde muso ثمة متسع من الوقت حتى wati be halisa o bina أيام هم يهوذا بيوسف soni kako لاوي تصدى kako tle dama donye yahuda kumina yusuf bugo lawi de yabale في قول أو فعل لا أدري ay mun ke رفض أن يروي رؤياه sabula amason ka ka sogo de korofo yo dron o de ko so o kumina bugo حديث أحد ne du ya fa wa kana fo mo shi wo lawi abe fere ke yusuf ko ni kan akana faga ni min be ke o ka ke me fagali ko o ka bo amade ko wata bla kolon yoro la nu tara bla kolon yoro la جرى mun de kera ألم نصل بعد ama se folowa بئر قريبة من mo ko do ka turu ni yoro la ya هكذا ah هل تريد أن يخرج يوسف e fe yusuf ka bo aka boli awa فيعيده sere fe awo sere mo ka o tana o ka tara fama e fo ri ka ke wa e be ka sugo de ya o se akere وصلنا an sira ku an ka tana kolon jan yoro la تلك الشجرة kolon fle ni yiri jukoro ye fe o be ka tana yoro jan lawi te fo ka tana yoro jan ga o ko de fo ka tana yoro jan ni de yahuza ani tawiye bembe de ke lawi ani yusuf kama ماء ذلك الجب مالح أنا nga أعرف kolame fulani ye aji ko omado e ama ko tola ولأجل ذلك لا تحط القوافل botona o de ko so sera utena ya ko he itatu الأمر أو. لأجل ذلك جلبته mun ko sanna na ya هذا معناه أن يوسف سوف ni ko yusuf abisa ko mun ko ka abisa he anga tare anga sira tala yaye kolon ja aji ko omado sera u bado utena ye notar ni yusuf ye o ko abiso nga saye yahuda ka ka sira tala ko ya ke o yere ko to ka ma ko ka na ni fore ko ka na fa ko jiko omado sabla ale adabu yusuf ka saya de ko so yahuda balma jugu البئر عميقة kolon ka jande hal na ka jan جاد عشير jar ashir لبالي الحبال التي نستعملها ay nani juruye aywa amanga aywa biun siri aywa ni juru miere ananga baun o to ay nani juruye يصبح طولها كافيا muko tanga siri siri nyona muko so akaseka jaya anga yusuf la jiga kono
ko ka taa juru ta kana u bɛna juru siri ɲɔgɔn na o kungo ko k'a siri a siri yen de ko k'a sigi kɔlɔn da la nka k'a jigin kɔlɔn kɔnɔ o yahuda ka hakilina ye ko ka na ni juru ye yahuda kɔlɔn in ji ko a kɔgɔma don ayiwa mɔgɔw tɛ min a la dɛ an y'a f'i ye koyi a kɔgɔma don i ma kun Yusuf a bɛ sa koyi minɔgɔ b'a fa koyi n'a y'o kɛ ne b'o dɔn sa ne b'o dɔn to yen ne ma n'a yan gansan koyi n y'a dab'a kama dɛ a ka ɲi k'o labɛnna ka ban a balola wa wala a sara wa a banna na yan kana gɛrɛ a la yahuda a to yen ne yɛrɛ b'a kɛ balimakɛ yafa ne ma dɛ cogoya wɛrɛ tɛ n bolo yahuda ko k'a to a bolo n'a tɛ ɲɛ sirili kɔ ale yɛrɛ k'a siri n'o tɛ n'u y'a siri u b'a ni juguya siri aw bɛ ka ɲaga mun na ne ma fɛn k'aw la koyi nka i ka kɛ kuntigi y'anw kan an tɛ se k'o kun dɛ Yusuf i ka jɔyɔrɔ an bɛ hasidiya o kan Ala tala ye jɔyɔrɔ min d'i ma an bɛ hasidiya o kan dɛ kɔlɔn bɛ se ka kɔlɔn ye dibi b'a la a to yen Ala tala faralen b'i kan Ala tala b'i kɔlɔsi Yahuda n bɛ siran kɔlɔn dibi ɲɛ n lamɛn sa n balimakɛ aw tɛ fɛ n ka yɔrɔ janya aw la de wa n bɛ lahidu t'aw ye n'aw ye n bila n bɛ taa ka bɔ ka dugu la n bɛ taa yɔrɔ jan n tɛ segin abada n tɛ segin ka taa n fa fɛ yen tuguni an tɛ da i la n bɛ siran dibi ɲɛ n bɛ siran a y'aw jɔ e bɛ ka mun ɲini sa an bɛ taa mun fɔ an fa ye n'an taara n'a y'a ye Yusuf la an bɛ taa mun fɔ an fa ye an b'a fɔ suruku y'a dun a yɛrɛ ko bɛ ka siran suruku yɛrɛ ka n'a dun yɛrɛ an b'a fɔ ko suruku y'a dun a b'a dɔn k'a fɔ kalanni yɔrɔ a falen bɛ suruku la nka an mago bɛ taamasiyɛn awɔ misaliya la Yusuf ka duloki n'a y'o nɔrɔ ko joli la o ye taamasiyɛn ɲuman ye awɔ n balima n b'aw deli ayi a ye n bila sa ayi a ye n to yen sa a ye n to yen ayi a ka dɔɔni Lawi a ka dɔɔni a bɛna min fɔ n kɔ mɛn kana waati tiɲɛ ayi Lawi aw jɔra k'aw b'a fili kɔlɔn kɔnɔ aw tora n'a ye kuma min fɔ n ye o tɛ fosi tiɲɛ aw ye a y'a to n k'a lamɛn a bɛna min fɔ a y'a to n k'a lamɛn e fɛ ka jumɛn fɔ n balimakɛ a fɔ n ɲɛna n bɛ fɛ ka kuma i fɛ ne kelen ni kelen de a ye min fɔ aw m'a mɛn yan a ka taa k'aw bɛ fɛ ka kuma Lawi fɛ a kelen n'a kelen ye n balimakɛ n b'i fɛ n b'a dɔn k'a fɔ i dusukun ka ɲi n dalen b'i la n balimaw fana b'u bɛɛ lajɛlen fɛ hali n'a y'a sɔrɔ u bɛ ka kojuguba kɛ ne la ne b'u bɛɛ fɛ n tɛ fɛ kojugu si k'u sɔrɔ ayiwa kana to n fa Yakuba balimaw ye min kɛ n na kana to ka bɔ o kalama dɛ sabula n'a bɔra o kalama a b'aw danga a b'aw ban de pewu n'a ka danga ye a ka danga b'aw ban kana to a k'a dɔn a kana nin fɔ maa si ye dɛ n kɔsɔn u kana taa fɔ Ala kana ɲuman ye dɛ kana fɔ k'u ye nin kɛ n na fɛn bɛ ka kɛ bi a dogolen tɛ Alahu Taala la fiyewu Ala b'a kalama nka aw kɔni Alahu Taala ka kisi kɔni ayiwa kɔni a ye tuubi ka taa Ala ma mun kɔsɔn Alahu Taala ka kisi ka bɔ ɲangata ba ma a ye tuubi ka taa Ala ma jɔn dɛsɛlen aw bɛ nin k'o la maa lafulen ne n fa b'a fɔ Ala ye ne suganti k'an kɛ ciden de ye nabi ɲuman aw b'o dɔn aw bɛ tila ka ne tɔɲɔ nin cogoya la ne bɛ siran aw ka koyi n bɛ siran aw ka Bani Israɛlakaw ni kana kɛ aw ka laada ye k'a fɔra nabi ɲuman nataw kan aw kana ni ɲɔgɔnna kɛ nabi ɲuman bɛɛ la an dusukun jalen sa Ala ka danga b'an kan an dusukun jalen don Ala ka danga b'an kan an bɛ ka kojugu min kɛ nin ye hali waraw tɛ nin kɛ u ɲɔgɔnnaw na Ala ayiwa Kabila y'a balimakɛ Habila fagali min kɛ an y'o kurakuraya Ala ka danga bɛ anw kan ayi mun kɛra mun de kɔsɔn a b'aw sumaya an ka taa ko in ban an k'a ban siɲɛ kelen an ka taa ko in ban
ayo jo lawi ay mbaw deli mbaw deli أنا لا ناصر لي de batini la fo Allah ta'ala Allah ndeme عني وأغفر Allah ta'ala ndeme de batini ni alate لاوي lawi شمعون shamun أبي mfa ساعدوني ay ndeme ndebe sira لاوي ساعدني lawi ndeme بعض الحبال. ayta jururo takana anga to siri ko ka ta juru takana abe yahuda de bolo lawi abe yahuda bolo ayafli yahuda yafli ka jigi yahuda balama jugu ayafli sinji jugu ayafli mogo jugu ayafli ako to mo ka ta juru takana o furace ko to ayafli ka jigi mfa abina kolonji kono Yusuf sirlen bina kolonji kono nuno bolbato fe ku beta juru to takana yahuda jugu man koro yahuda balma jugu yahuda sinji jugu ayafili ka jigi nuno ku beta juru takana de Yusuf bina lawi Yusuf bina abina Yusuf أبي Ufa abe kolonji kono Yusuf Yahuda ayafili لم أعد أسمع صوتك. nitluta mangana ble ما بكم؟ mani bawla أليس هذا ما أردت؟ amma ni de lanyini wa أنت وحدك kelende ni lanyini نحن لم نقبل بذلك amma soni ma قتله منذ ibu البداية ka fa kam na damne boyne سوف تدفع الثمن إبا سعودي. علتك وجه قابيل inyira chejugu iyo da kanaka kabila ya abama ke habila faga ngai ko dem sende faga alaka danga bika ni danga min do abeti ga ambela jele ka abeti jera ka ge مثلي تماما. re kujugu kala ina fo ne قمص رداء الأخ e baka kibe ma fi ndo kana wote ko ambe kele ni kujugu min do ambela jele ndo Yusuf uyafili sisani Allah ta'ala tae Allah ta'ala ye kulu de fale kolon jukoro ka korota ka kulu fonti Allah kulu fontira kolo caman cela ka Yusuf lawli wulu yutake atoye masa ta'ala tae si ta'ala Yusuf ye لا ريب أنك siga shi ta'ala Yusuf de koy لا ريب أنك siga shi ta'ala show Yusuf de لا ريب أنك يوسف siga shi ta'ala Yusuf de أجل awo أنا يوسف ne Yusuf ye ne jina silame do de Yusuf kibariya bora kalama kamni wati jan كنت أعلم أنني سوف ne kun ba do ka fo ne bina e kun nyoya yankwe ومن تكون أنت jon ye ne chede ye سعيد wati jan mo de ne ye من غابر الأيام kamni don ba temenu na وأين لك أن تعرفني بالاسم e bene do to de ne to ولي بعض أنبياء Allah taala kana yuma do de ye la kale likene e ka kista mimi na kila uya la kale nye أحببتك وتعلمت ne fana yi kanu ndusukun lona ila لطالما تمنيت أن ألتقيك ne anata kuma chama ngi ye kwe ذلك النبي o nabi nyuma ne afo ngena ukata mashe fo ngena eka يوما akuma dondola الدنيا ibna bange ni kolon ina جئت وجلست هنا منذ ola ina ni sigia kane makono wa جلست في انتظار awo ni sigira ki makono ya samba kilini sanke ma flambe ki makono ya samba kilini sanke ma flambe kane makono ya awo أنتظر قدوم ne kumbe ka awa kishibade nali makono بشرني بكل na yuma mi ni aiwa na yuma ye nguna funna kibariya ye حتى يجيء يوسف ukoma ko ngan sigia fo Yusuf yera yo kabuna na yera ni kolon ina ode fora nyana اليوم الموعود wa bide do ko do min fora ne bido ko أنا أيضا Yusuf مسرور بلقائك. ne fana ne kuma nyoya ni so jara no ye أدركت جميع الأنبياء ne na yuma belage de ka wati soro minu temana كلهم بشر o belage de ni so jara ne ka kibariya ye هود نبي hudu Allah taala kan nabi nyuma akumba fo ko Yusuf أنت عادل e ma la diri ale ne صريخ o to المستصدق tlomage ba ka tlomage ka la me صالح النبي salihu ala kan nabi nyuma o fana kumba fo ko Yusuf كنا باسم e be wele ni ne to de ko ma nyuma إحقاق حقوق العباد ika Allah taala ka jo ka hake sabati Yusuf
Yunus ala ka nabi ɲuman a fana kun b'a fɔ na ɲumanw bɛɛ lajɛlen e de bɛna o tiɲɛ ta minnu kɔnɔ i ɲɛ ayiwa mɔgɔw ka nata u ka nata bɛna sabati e de ka bolo kan Yusuf a kun bɛ sogo de jinɛ dɔ de fɛ a kun bɛ sogo de jinɛ dɔ de do jinɛ silamɛ dɔ de do kulu fɔntira kɔlɔn cɛmancɛ la ka Yusuf labɔ ni Alahu Taala ka cɛkɔrɔba cɛ min kun bɛ ka makɔnɔ i bɛ min o kɔni y'a fili ji la a kɛr'u ɲɛna k'a tununa k'a banna nka masa Taala ka ko bɛ yen dɛ masa Taala ye kulu de fɔnti kulu k'o fɔnti ne kun bɛ sogo de la wa hali sa kuma jumɛn sa a bɛna to yan sa an ka taa bɛɛ fari fagara u y'a fili ji la k'a wele ka dɛsɛ Yahuza ale de b'u ɲɛma ale de ye tiɲɛlikɛlaw ɲɛma ye Yusuf Lawi e de wa ne ɲɛnɛma don a ɲɛnɛma don koyi n balimaw Yusuf ɲɛnɛma don a diyara ye Yusuf ɲɛnɛma don Yusuf ne ɲɛnɛma don bara hakili sigira ka taa an ka taa aw hakili sigira ka ban an ka taa an kun jɔrɔla koyi i ka na tunu ji la mun ne kun man jaabi ne yɛrɛ t'a dɔn ne kisira cogo min na koyi ne yɛrɛ t'a dɔn kisira cogo min na a ye n labɔ yan a ye n labɔ dibi bɛ yan n tɛ se koyi ne balima kunna n ko dusuku jalen ninnu tɛ sɔn u ma sabari i ka koɲɛ i k'a sɛmɛ ka taa Alahu Taala ma an mɛnna koyi an kan ka segin nka ne bɛ segin ka na dumuni ni ji di ma kana siran ji kɔgɔma kana siran o ɲɛ dɛ an bɛna ji di ma aw b'a dɔn k'a fɔ ji kɔgɔma aw bɛ k'a faga de kɛ aw b'a dɔn k'a fɔ kɔlɔn ji kɔgɔma don jaja awɔ ne kun bɛna fɔ Yahuda de ye n bali ko n kana fɔ Yahuda de ye n bali an ka taa an mɛnna yɛrɛ de an ka taa o y'a dab'a kama de ko ji kɔgɔma don nka Alahu Taala bɛ ji timiya ji timiyara nin ji in ka timi dɛ ji bɛ timiya ni Alahu Taala ka yamaruya ye kun fayakun o ye Alahu Taala ka yamaruya ye balamajugu a y'a ta kɛ a tɔ ye masa Taala ka dɛmɛ ye bari Israɛlakaw taara dɛ wajibu don ne ka sigi koyi Lawi bɛ sira la sini bɛ na sabari su in na sini bɛ na Lawi Rawbil Shamuun u taara a ye segin ka na yan n tora n kelen na balamajugu u taara Bani Israɛlakaw nin balamajugu ninnu bɔnnaw de kɛra Bani Israɛlakaw olu de ye Yahudiyaw ye Bani Israɛliyɛnw bɔra nin balamajugu ninnu de la nin balamajugu ninnu dɛ Israɛliyɛnw olu de kɛra Yahudiyaw ye Bani Israɛlakaw Yahuza o tɔgɔ de dara u la ko ayiwa Yahud ale tɔgɔ de yɛlɛmana ka kɛ Yahudi ye sisan o bɛ ka segin u y'u ka baara cɛjugu kɛ o bɛ ka segin Lawi taara sigi k'a ka bere fili mun de kɔsɔn i sigilen don sabula ɲɛ la n tɛ se ka n fa ɲɛda lajɛ tilefɛla fɛ an to fo tile ka n tɛ se ka n fa ɲɛda lajɛ fiyewu laala sufɛla an ye ko min cɛ juguya kojugu min kɛ o bɛna o datugu dɔɔnin an kana taa an fa min jigi waro la a den la den min ka d'a ye
an fa fana kana na an ɲɛda kalontigɛlaw ye min bɛ ka fujuni yira k'a sɔrɔ fujuni t'a la ya kuma ye tiɲɛ ye an fa ɲɛsiɲɔgɔnya ka gɛlɛn dɛ u k'a to su ka ko fɔlɔ u k'a to tile ka bin sabula u tɛna se ka taa u ɲɛ jɔ u fa la u y'u ka baara cɛjugu kɛ Yahuza dangatɔ balamajugu sinjijugu manganiyajugu hasidu لا يسعنا أن نحمل هذا القميص إلى أبينا an tɛ ka taa ni fini ye an fa ma ka to ni cogoya la dɛ أين هي آثار a الدماء bɛna fɔ ko yala ko joli nɔ bɛ min joli nɔ bɛ min Yusufu joli bɛ min an tɛ ka taa ni fini ye tan de f'an ka joli k'a la Yahuza bɛ muru bɔ ka saga dɔ kantigɛ a ye saga dɔ kantigɛ k'aw joli k'a la Yahuza sisan ayiwa u na waati sera u ti ka na laya u na waati sera u ti ka na maa tɔw ka baganw bɛ ka na nka Yakuba denw mana dɛ sabula u ko k'u tɛ se ka don tile fɛ لا تقلق kana jɔrɔ sa سيعودون بإذن الله u bɛna ni Ala ka diɲɛ ye كان تأبهم دوما أن tuma bɛɛ u يحشوا bɛna sɔnni tile ka bin dɛ لقد تأخر nka u mɛna bi dɛ لا شك في أنهم مستغرقون i في b'a sɔrɔ u bɛ tulonkɛ de la ka fara Yusufu kan u bɛ tulonkɛ de la n'o tɛ u bɛna ayiwa su kora sisan kɔni ayiwa su kora balamajugu u bɛ ka na sinjijugu u bɛ ka na ayiwa nin y'u ka baganw kun bɔlen ye u y'u ka nali bila sufɛla la mɔgɔw ye tasumaw mɛnɛ yen bɛɛ kamana gannen k'u makɔnɔ balamajugu ayiwa Yahuza balamajugu sinjijugu u ye kasi da minɛ nafigiya kasi mɔgɔjuguya kasi namimaya kasi u bɛ a kasi nafigiya kasi u bɛ nafigiya kasi la kabako nafigiya kasi kalon namimaya Yahuza أين يوسف؟ Yusufu bɛ min Yusufu bɛ min Yusufu Yahuza lajɛ Allahu Taala u bɛ kasi nafigiya kasi ya ka bɔgɔ ta k'a sira a yɛrɛ la kasi dabila Yahuza Shamoun Rabil bi a kuma fɛ mun de kɛra ayo makun dɔɔni Yakuba kirina balamajugu jigitigɛ Yakuba kiri Sayyidina Yakuba alayhi salam a kirina nfa bɔnɛ bɛ aw ye ni kojugu ye fa sɔrɔ maa ta tiɲɛlenw nfa nfa an na ni ji ye u bɛna ji seri a kan mun de kɛra a kirina de koyi a kirina Yusuf a ɲɛnatigɛra nfa awa a ɲɛnatigɛra ni maa min kirina n'aw ye ji seri a kan a ɲɛna bɛ tigɛ Ala ka nabi ɲuman Ala ka nabi ɲuman kunu Ala ka nabi ɲuman kunu Ala ka nabi ɲuman kunu balamajugu Yahuza filɛ u
bɛ kasi la n'a figiya kasi ala a yahuda lajɛ ale ka kasi ka jugu bɛɛ ye yahuda balima jugu أين هو يوسف؟ yusufu bɛ min ماذا حصل يا الهام؟ mun de kɛra ayi kuma sa mun de kɛra yusuf لماذا لا تقولون mun de ko sa a tɛ fɛn fɔ أقسم بالله min kali ni Allahu taala ye an bɛna kuma min fɔ أنا مت قبل أن نرجع. hala kun ka sa sɔnni an ka jɔ nin yɔrɔ in na قولوا شيئا. a ye dɔ fɔ الواقع إن سماع كلامنا an ka kuma in a bɛ maa dusukun pɛrɛn koyi yahuda la a bɛ se ka kuma cogo di أنا مستعد لتلقف أي خبر تنقلونه إلي. aw bɛna kuma jumɛn de fɔ ne ye ne bɛ k'o lamɛn أي مصيبة masiba jumɛn de bɛ yen sa نزلت على رأسي n'o jiginna ne den yusufu kan وإخوتي لنا ne ni n balimaw jɛrɛ ko in kɛra cogo min na n t'a dɔn ko i da n na n t'a dɔn كنا ذائبين حين sabula an kun tɛ yen tuma min na ni jigi tɛ yen ko in kɛra ونلعب فابتعدنا وغرقنا. an kun bɛ tulonkɛ de la sa yusufu to an ka minɛnw kɛrɛfɛ وعندما تنبهنا nka tuma min na an y'a dɔn k'a fɔ an yɔrɔba jɛra yusufu la بيننا وبين يوسف ɔhɔn قد انقضى شطر من o النوم. la an segira ولأن يوسف كان قاصرا sabula yusufu في الركض واللعب a kun tɛ se ka tulonkɛ kɛ an fɛ قررنا أن نستبقيه an y'a ye k'a fɔ an b'a to an ka minɛnw kɛrɛfɛ ولما أسرعنا nka tuma min na بالعودة n'an segira ka na وجدناه أثرا. an y'a sɔrɔ a nɔ de bɛ a yɛrɛ tɛ yen bilen وجدنا المتاع an والثياب. an ye a ka minɛnw sɔrɔ yen ani a ka fini an ma yusufu sɔrɔ yen dɛ an ma yusufu sɔrɔ yen على قميصه المربع. an y'a ka duloki de sɔrɔ ni joli ye a duloki joli ma yusuf ne kanubaga a ye yahuda lamɛn yahuda ko ale kanubaga yusufu عضو من أعضاء ولد يوسف. aw bɛna jumɛn fana yusufu ka ko la sa دمع ne bɛ kasi a kan ni joli ye وأبري عليه. hali a kun ka sa n ka a jɔ ka kaburu jɔ a kan n bɛ se ka yɔrɔ dɔn ni min ye اجتهدنا في البحث an y'an jija k'a ɲini an m'a ye لكننا لم نعثر على nka an ma yusufu sɔrɔ ko an ma foyi sɔrɔ fo a ka ni duloki surukuw y'a dun surukuw de yusufu dun يهوذا يقول الحقيقة. o de kɛra yahuda bɛ fɔ tiɲɛ de ko yahuda ye tiɲɛ de fɔ nafiki y'a kasi namima y'a kasi mɔgɔjugu y'a kasi والله هذا قميص قرة عيني. ne ɲɛ nisɔndiyala yusufu ka fini de ye nin ye yusufu ka fini ye nin ye yakuba a kirina tuguni yakuba kirina tuguni a kirina balamajugu denjugu ala ka nabi ɲuman kunu ala ka nabi ɲuman kunu yahuda bɛ ka kule ka tɛmɛ bɛɛ kan yahuda ta tiɲɛlen in bɛ ka kule ka tɛmɛ bɛɛ kan aw ye kojugu jumɛn de kɛ ne den na laya bɛ kasi la كيف سأعتذر لأختي راحيل؟ ne bɛna jumɛn de fɔ ne balimamuso rahili ye استودعني أختي. ne balimamuso a y'a den kalifa ne de ma ألا لعنة الله. ala ka danga bɛ suruku ka suruku min y'a dun أصبر على نار فراقك يا يوسف. yusufu i ka fara ɲɔgɔnya tasuma b'an jeni balimajugu ayiwa ayiwa u y'a daminɛ u ye kasi daminɛ a ye yahuda lajɛ u ye kasi daminɛ gokura هل كان ولد يوسف يرتدي هذا القميص؟ ni fini de kun bɛ ne den yusufu la wa هاجمته تلك tuma min na ni suruku y'a dun wa awɔ suruku y'a dun ka nin de to a kan na يا له من ذئب حميد. ja o suruku bɛ hinɛ dɛ ذاك الذي فتك بولدي o suruku o ye ne den dun لقد مزق جسده a y'a farisogo fara k'a dun من غير أن يمزق قلبه. nka a ka fini ma fara fɛn tɛ fini na ayiwa o kun m'o jateminɛ kasi tigɛra o kun m'o jateminɛ kalo dara kɛnɛ kan ka mɔgɔ dun cogo de ko fini ma fara o bɛ se ka kɛ هذا تعبير الرؤيا التي رآها نبي الله ala ka na i ye sogo min ye o kɔrɔ de ye nin ye الرؤيا التي فيها عشرة ذئاب n'i y'a ye k'a fɔ suruku tan n'u bɛ ka denmisɛnnin dɔw gɛn balaha bɛ kɔfɛ ayi ولد يوسف ayi لم ne ينال كل من den الذئاب. suruku ma s'a ma دليل على ذلك هذا ni القميص. fini de b'a yira suruku ma s'a ma yahuda إذا كان الذئب قد فتك n'a y'a sɔrɔ بيوسف suruku ye فلم yusufu dun يتمزق mun de kosɔn a ka fini ma fara de لماذا سلم mun de القميص؟ kosɔn fini kisira
an yɛrɛ ma nin k'i tɛmɛna ni sisan tɛ koyi an yɛrɛ ma nin k'i tɛmɛna ni sisan tɛ nin ye kabako ye dɛ fini tora cogo di ko fɛn ma k'o la tiɲɛ don koyi nin bɛ se ka kɛ cogo di Shamuru jumɛn de kɛra ye ɲɛ fɔ n ɲɛna n'an yɛrɛ t'a dɔn ba nin ye kabako ko ye dɛ ayiwa kalontigɛlaw ne t'a dɔn ko ye tiɲɛ min ye bala a bɛ kɔfɛ a tɛ kasi fiyewu a ye min kɛ ne den na n t'o fana dɔn nka ne b'a dɔn Alahu Taala yɔrɔ k'a fɔ aw tugura aw ni de kɔ aw ni jugu de ye ni ko jugu in ma siri aw ye nka siga si t'a la k'a fɔ sitana de ye aw dɛmɛ nin baara in na bala a bɛ kɔfɛ bala a tɛ ka kasi fiyewu an fana y'aw ɲɔgɔn an fana t'a cogo dɔn koyi an t'a dɔn nin t'an seko ye nin t'an ka junubu ye wajibi ko aw ka Yusufu kɔlɔsi a ye bɔ ɲɛkɔrɔ a ye taa Yusufu ɲini kana a ye bɔ ɲɛkɔrɔ an y'an jija k'an ɲini ko in ba an ma se k'a sɔrɔ a b'a sɔrɔ min ne fa y'a kɛ a ye taa Yusufu lasegin ma su in na a ye bɔ n kɔrɔ bɛɛ bɛ kasi la nka Balaha bajugu in a tɛ kasi dɛ Balaha ale sago ye nin ale de ko surugu min bɛ Yusufu dun k'o ye surugu ɲuman ye an ka taa fɛɛrɛ kɛ an bɛ se ka Yusufu sɔrɔ cogo min na an ka taa o fɛɛrɛ kɛ an ka fɛɛrɛ kɛ ka taa Yusufu ɲini naafigiya kasi Lawi aw y'a ye an ye kojugu min kɛ wa Bani Israilakaw e de ka junubu dɔn e de don n'an kun ye Yusufu fa ka na ni a farisogo dɔ ye ni mankan bɛ kutugu la an kun nana a farisogo dɔ ye a ma tɛmɛ fɔlɔ hali sisan an bɛ se k'a faga ka na a farisogo dɔ ye ne filila koyi sabu ne farala k'aw ka kojugu bɛɛ lajɛlen la nka n bɛ layidu d'aw ma n'aw ye ko wɛrɛ kɛ dɔrɔn n b'aw malo a ka ɲi baasi tɛ la i bɛ an ka kɛ cogo di an fa tɛ ka da nin na an fa mari tɛ k'a nɛgɛ ta koyi k'a nabara ta koyi o tuma Yusufu fagalen koyi a y'o kuma dabila a ye taa aw ka taa jija ka kalo tigɛ ka naafigiya namiɲumanya kɛ a ye taa lala aw fa ka se ka da aw ka kalo in na a ye taa aw ka jija kalo ni namara ni munafigiya ni namiɲumanya fɛ Yahuda ko olu ka taa Yusufu fa ka na ni o farisogo dɔ ye subhanallah nin ye munafigiya ye Yahuda yɛrɛ bɛ ka kule fa bɛ buguri ta k'a sera a yɛrɛ la k'a sɔrɔ sa kunkolo ye ale ye kojugu kunyanfan ye ale ye sitana yɛrɛ ye ale de ye Yusufu a bɛ kɔlɔn kɔnɔ fɛn ɲɛnamaw kɔnɔw bɛ ka pan k'a ɲɛnajɛ kulu funtira kɔlɔn cɛmancɛ la Allahu akbar kisi bɛ Yusufu ka nabi ɲuman kisi bɛ Nuhu nabi ɲuman tiɲɛta b'a kan kisi bɛ Ibrahima tiɲɛta b'a kan Ala tere kisi o bɛ Adama tiɲɛta b'a kan kisi o bɛ Nuhu nabi ɲuman tiɲɛta b'a kan kisi o bɛ Ibrahima Ala tere tiɲɛta b'a kan kisi a bɛ Adama tiɲɛta b'a kan kisi a bɛ Isahaka tiɲɛta b'a kan kisi o bɛ Nuhu nabi ɲuman tiɲɛta b'a kan Ibrahima Ala tere tiɲɛta b'a kisi bɛ ka Isahaka ni Yakuba nabi ɲuman fila o ka tiɲɛta b'a Adama tiɲɛta b'a kisi bɛ ka Nuhu nabi ɲuman tiɲɛta b'a kisi b'i ye Ibrahima Ala tere tiɲɛta b'a kisi b'i ye Isahaka nabi ɲuman ani Yakuba nabi ɲuman fila ka tiɲɛta b'a kisi b'i ye kisi bɛ Yusufu ka min ye tiɲɛtigi ye nin ye malɛkɛ nana kisi bɛ fana kan e jɔn ye a bɛ sa ni dugu cɛ a bɛna jigin sisan a jiginna nin ye malɛkɛ de cira Yusufu ma Allahu akbar ne ye Allahu Taala masa kelen pe ka ciden de ye ka na e ma ne de yamaruyara ka tugu i kɔ Yusufu ne balimaw u ye ne fili kɔlɔn in kɔnɔ ka taa u ye n gosi ka ko bɛ dan kan ne b'o dɔn nka i ka joginida ninnu n k'a bɛɛ kɛnɛyara ni Allahu Taala ka jɛn ye a ka joginida bɛɛ kɛnɛyara jogini bɛɛ kɛnɛyara a foyi tɛ yen tuguni Allahu akbar o tuma jogini min bɛ n dusukun na o fana bɛna kɛnɛya wa
ne fa de yen to yode أريد لهم أن يعاقبوا e fe ka nyangata wa ay inte fe ka nyangata إخوتي من ne أجل balma do ambe fala ولكن ما هو سر عداوتهم nga ubere juya tamuna أراني أذيتهم ne أو أسأت إليهم ne juguma de kula wa أرس إخوتك دعائم العداوة ay i balma ko ri o juya loma de sinsi على أيدي kayeshi ema ani ifa ni israila de to أيدي أبنائهم بحق الآتين من الأنبياء hanna yuma minu bena opuna ni nyona ke ula سيؤذون أنبياء opuna nabi nyuma chama de toro غير قليل mimma ndo fiyo يكون أي من الأنبياء بمن nabi nyuma shi sika kisi kabon ni majugu ni toro ma أنا قلق على أخوتي ne jorle men balma ko ande أريد أن يتوبوا إلى الله fuka tubi kata alama de ستحثهم على أن يتوبوا من ذنوبهم في يوم لا don do la ibina hala manja ibina obla ka tubi فتكون سيدا على eri إخوتك bina ke kuntige ibalma ka تحذرهم من عاقبة أمرك ibina o kisi ka bo ko labama لا تتركني وحيدا هنا karanton kelena فالخوف يتملكني ne bika sira ko islam bi kan soro يوسف يوسف. تألف الشدة ikanga awa deli geleya la koi وإياك أن تنسى kana nyina de ينال يوسف عزا yusufu ate bonya ba soro fiu adi joro korotale ato soro funa filla kolongono fa indi soja ka fo ko mina ke da yumaye mina ke chide ye فمتى سيحين أوان o تحقق wati be se kuma jime هذا المكان في الظاهر ni yoro yi ko kereka لكن ni wa kolonde nga ku gindo ye allah taala ka hine de ni ye الوعد ليس ببعض odora allah taala ka lahiri mina sabati halate me الله يا يوسف allah taala yusufu خلقك لتكون نبيا ayi dade ika ke nabi nyuma de ye masage sezika ibra ke nabi nyuma de ye ika do ka fo yusufu أن الله ika do خلقك allah taala yi dade ki tanga ngoto ika ke masake nabi nyuma yusuf malaika tara أين أنت يا ebe misa allah taala kelepe ka chide itarami masa kelepe ka chide aiwa yusuf kibe kolon kono kolon ni ya ikere ka koko jugudo nga allah taala ka hine do allah taala ka hine o de bi kan kolon ye o de ko jugudo be here de ba kono ko do be mo ba jugmalama ye nga here de ba kono yaquba ahamina yaquba e bara soro de jugu فلم يكن ne ba do ka fo surgu ma ne de yusufu dum ba do surgu ma dum لكنني لا أعرف أي nga ne ta do masiba jumere jigina ne de yusufu ka ne ta do nta do yusufu ka fini aywa bal ma juudana unana na fige ya kashi damne na tuguni aywa aywa uye kashi damne yahuda na fige ya kashi الويل لنا bone be ahunye أمثال ومنافقون aw ye kune munafiki bayele male ndo aw ye ma nabara taw de bani israila kaw ay nabara taw bayele male mun nay mawde mfa أعلم أنك لا تصدق abado ay mi foyitna dawla mfa إننا نقسم بالله العظيم nga men kalini allah taala mata kelepe أننا لن نحدث ka fo ay mi fo ay tinya drone fi nyana men kali allah taala kelepe la ne yahuda mangaya be kule na figi ya kashi fana ya kashi namima ya kashi mogojugu ya kashi sa kungulo filɛ صرف جميل sabari o de ka ɲi والله المستعان n bɛ dɛmɛ ɲini allahu taala de fɛ fɛn kan o bɛ ka fɛn min mankutu ko fɔ ale de ne dɛmɛ b'a la ɲuman ɲini ko in na لن أغفر لكم n tɛ yafa aw ma لن أغفر لكم من n اليوم tɛ yafa aw ma bi n tɛ yafa aw ma عما نزل بولدي n tɛ yafa aw ma n tɛ yafa aw ma nin kɔ n tɛ yafa aw ma ayi ta ayiwa a y'a lajɛ yahuza dimina a dimina kasi dabara a y'a lajɛ a dimina a dusu bɔra mun na a ma sɔn a ma daw la yahuza dangatɔ a filɛ balimajugu lawi lawi a dɛsɛra ka sigi a dɛsɛra ka jɔ
أنا لم أعد قادرا على nete se mfa bi ka degu min ke kan mu yunte se mfa ka degu beta Yusuf labo kana na e beta Yusuf ye beta Yusuf labo kana ko beta labo kana lawi côté aywa عودة يوسف Yusuf mana segi ka segi ya okora afa bandanga okora ambe lebu okora anga ko be dakena ka ambe malo ibe ko mfo ibo nyine ya ibo doa على الأمر ولن eh de jora mi kan bake betata بمقدوركم aw sigam balin beta Yusuf bokana aywa ye muru ira la balma jugu لا أستبعد أن ne bidala ka fo تقتلون hali aw so kan fa yere faga jango yere nete hali ne aw so kan fa yere faga mo jugu سيدي يعقوب yamma ke Yakub ne Kanaan kauye Allah taala ka dabi ma obina deme aka masibala ka denyini Kanaan kau أين والدك؟ aw fa be mi abiso kono yefe ne Kanaan kauye obina Yakub deme ماذا تريدون؟ abe munyine أود أن أرى أحدا من ntefe ka mashi aula ntefe kauye abanya na kwa de oniro abanya na kwa de oniro ne Kanaan kaude نحن أبناء مدينة aw ye كنعان Kanaan dugu mo de kwe هو يكين ne Yahoyakin de dayele Yahoyakin ne yode سلام الله على kisi beka يعقوب Yakubu ba Allah taala kan nabi ma وعليك السلام kisi beka ya choroba لقد جئنا لمواساة annana mina ideme ka masibala ومساعدتك يا الله. ki deme ya ala kan nabi ma فلا تذهب بنا إن كنبا. كنا نطيع المساعدة na soro ambe se ki deme kana ba nga deme la ما زلت أجهل hali sisa ne taro يوسف ميتا na ton de asara de wala balo don to don يقول أبنائي أن ne الذئب de obi ka fo surgu de ya dun لكن هذا ليس nga صحيح o te knye fiu ومع ذلك nga أجهل ona ta bela gede min ya soron ta don التي حلت به mi masiya min de soron ta don de ذاك من القلق joro dabla حيا فسنعثر عليه na nyina ma do an ba soro شبرا شبرا amna ta tara ya sibiri ne kile am ta yoro nyini ay tu du haje fono atu fajiri kase فالبحث عنه sabula no tara nyini ni watina awa kai tile fala de ay سيكون قد فات الأوان o ba soro yoro jana باشر بالبحث عن ay ta nyini sisa suina yere ولكن onga an ba soro mi samba المرأة bange na ya bange yoro awa bange anya la je sibiri nye kile am se ga soro ولكننا لم نعثر nga ma se Yusuf soro de butefa ko tade من جديد awa me se ga tatu na me se ga يقول tatu أنا أكثر عددا ولربما عثرنا عليه anga ta sena la la mbai anga يقول ta أنكم ساهدون في البحث aw te fe ka balma ke de ko aw te fe ka nyini ay ote sa ote naga da mi ta nyini ke أحضري لي ثيابي فوق na nga fini ete ala balma jugo ko ya to du ka je sabula ube fe ka ta fo uko ka ta ko yorke طريق مغارة الخليل aywa Khalil sira ambo siram na de Khalil kulu wo sira ambo mine ko beta Yusuf nyini سنأتي معكم أيضا an fana bina ka fara auka لا حاجة لي ذلك ay o mo gote ay to ya ay ko to ya كنا أبقينا في البيت aw ka to ya an beta nyini aywa balma jugu jole fle ku beta Yusuf nyini o be joro la o ye joro damine o kun defa ka ta sisa o me fe ku bali talima de ngaw ma se ku bali aywa Kanaan kaw wulila ka fara Yaquba ka aywa o beta Yusuf nyini o be ka joro ولكن ما الذي nga سيحصل mu de bina ke إذا أفلحوا في العثور على nu sera ka Yusuf labo o be ke tugodi حينها سنحرم o wati la an fa ka ya fa an to soro an ga nyina ma be kono يوسف ونعيده إلى an أبينا ga ta Yusuf na fe an ga la sei kana nyori fa nyana o ko ka ba an ga ta عن خلافة o an fa no blayadu an fa no blayadu عن حبه لنا an fa ka siga an kanu o dun o be tugodi بعد ذلك سيأنف أبونا منا o ko fe an fa bina bauna ka te be korole yere ka والدنا يعقوب an fa Yaquba أبدا atina an kanu abada هذا شيء مؤقت ne ni ko an sigire bene ni تعاقب الأيام كفيل بأن nga do na ta o bato abenyi na Yusuf ko سيقبل علينا no kera wala abenyi shi an ma do na ta wala وعثروا على يوسف o nu ya soro shina du aba ka tugodi لن يفعلوا ay uta soro shina هل نسيت أن نقضنا يوسف من المرعى إلى مكان ay na tara Yusuf yoro jande ya an tara yoro jaka ba yoro la يجدي أن أفعل an ga joli na fatala an ga ta fara mako ka ko an ga joli na fatala an ga ta fara mako ka balma jugo sisa o ye joro de damne nyin ni kelaw no tara Yusuf ye o be ke tugodi nyin ni kelaw wala ka jo aywa Yusuf
Yusuf. Yusuf. Ñinni kala wulla. Yusuf. Allah. Uyu fa sege. Denjugo. Ye mo sege e boli ka jow senga. Denjugo ani balma jugo. Sinji jugo. Balma jugo no dew de kara yahudiyaw ye. U dew no bona de kara bani israelakaw ye. Wol de kara israeliyaw ye. U bora no de la ni balma jugo ani ni sinji jugo. Be kashi la ka kule na fiyala fani fana yala be kashi ka soro tinyete mufle yahuda yahudiyaw to bora ale de la ale to de kara yahudiyaw to ko yahuda yahuda bora o de la nyinni kalaw ka nyinni be sena Yusufu balma jugu ya fili kolongono akoto be masata ala bolo ne Binyamin ye anu doni taw yu segitola e koy usegira nyinni kala usegira mufa unana koy unana aywa barabe jora ko be jora nyinni kala ani balma jugu yara sigile fle السلام على نبي الله. كيسي بي على النبي نماكا. وعليكم السلام. كيسي بي أوفناكا. فتشنا أرجاء المرأة. أني بانجي رفع بي لجي فرا أني بي لجي فردي أني فردي أني بي لجي أما سكا يوسف سرودي فراو أني فراو أني بي لجي والله يا يوسف ندي أيوة باون نو أنتو كده كفوك تاسي كلوكو من يرولا نحن أيضا أخفقنا في الوقت. أنفنا جيري أنفنا مسكا سرو أنفنا مسكا يه خذوا قسطا من الراحة. أيوة لا فيها وسأنطلق معكم بنفسي. نبنا تاكا فراوكا تقولي نبنا فراوكا كتاكا halisa ama blade ayo lafiya doni balma jugu ayo ko jugu ke sinji jugu ayo ko jugu ke namimew ayo ko jugu ke yahuza allebe ko nyama sa kungolo shetana kungolo ريب عندي أنهم سيعثرون على يوسف اليوم. وبيوسف يبي كوي سيغاشيتالا فأي عذر سنقدم amna jimare fo an faye ay uma soro folo anga boka faroka ga ko suguna minke anga boka faroka o bora ko kura tuguni Yusuf nyini o de besena Yusuf aywa balma jugu fana bora ka farauka yahuda jugu man korofle hali yiru jukorola hali biu jukorola o babe laje ne dina aywa ujole fle balma jugu ujole fle sinji jugu ujole fle nga amba kola shinin ko bena bal hate kashi fiyo sabula ale fana ba kunda ale de sa kungolo balha ate kashi ko ma digi balhala ko jara yede sabula Yusuf jugu ya ba kono balha akeme ka zalfa fara yere ka ne la yaye Binyamin ani dina Yusuf Allah oye to gorba segen oye to gorba tonyo oye to gorba degun den jugu balma jugu sinji jugu aywa Yusuf kono bala ka nyene ya sabula demseni kono ka
Allahu akbar. Kisi o be adama tiɲɛta baga kan. Kisi a be nuhu nabi ɲuman tiɲɛta baga kan. Kisi a be ibrahima ala teri tiɲɛta baga kan. I kun taara min terikɛ i kun taara min ne ma se ka sunɔgɔ o jɔrɔ fɛ yusufu gɛlɛya de ko gɛlɛya i dege o la koyi i dege o la o tan yusufu a bɛna to kɔlɔn in kɔnɔ yan de wa fo ka taa a ko gɛlɛya yan wa i k'a dɔn yusufu a bɛ i n'a fɔ ɲɔkisɛ de ɲɔkisɛ min n'a tɛ falen fiyewu f'a ka bila dugukolo jukɔrɔ de yusufu bɛ i n'a fɔ ɲɔkisɛ de a bɛ bila dugukolo jukɔrɔ de a bɛ sɔrɔ ka falen ka mɔ ka kɔrɔbaya i bɛna kɛ ten de yusufu o tuma don dɔ la ne bɛna bɔ kɔlɔn in kɔnɔ yan wa ka surunya yɛrɛ la koyi hali a man jan n nana i ka kisi nisɔndiya n nana o de f'i ɲɛna k'a fɔ i bɛna kisi yusufu i bɛ n'a fɔ ɲɔkisɛ de i kan ka don dugukolo jukɔrɔ de n fa ko ayiwa diɲɛ kɔni a bɛ i n'a fɔ kɔlɔn de mumunu bolo o tuma na a bɛɛ lajɛlen ye kelen o tuma na n'i bɛ kɛnɛma o wala i bɛ kɔlɔn kɔnɔ a bɛɛ ye kelen n'i fa ko tɛ ne fɛ k'a fa kun bɛ ɲɔgɔn ye dɛ n'a y'a sɔrɔ yusufu i ye yakuba fara ɲɔgɔnya i k'a dɔn i kanuba min ye masa kelen ye a ma ɲin'i kɔ n fa ye misikina ye sa a sɛgɛnna ko jumɛn de bɛ n fa sɔrɔ sa fɛn bɛ kɛ i fa kan i fa min n'a ayiwa a faralen kura ka bɔ a kanuba la a bɛ cogo min na i fa bɛ ten de dɛ den faralen ka bɔ a la a kurakuralama i fa bɛ o jɔyɔrɔ dɔ kamana gan ne bolo yusufu ko yusufu i n'a fɔ ɲɔkisɛ de a bɛ bila dugukolo jukɔrɔ de ka sɔrɔ ka falen o de kosɔn u taara fili kɔlɔn kɔnɔ ni Alahu Taala ka yamaruya ye Yusuf ɲininikɛlaw bɛ fan bɛɛ ɲininikɛlaw bɛ fan bɛɛ balamajugu u y'a fili kɔlɔn de kɔnɔ u ye cɛkɔrɔba sɛgɛn o bɛ k'a lajɛ hali yiriw jukɔrɔ hali binw jukɔrɔ hali faraw kɔfɛla fɛ yen bɛɛ bɛ lajɛ ayiwa kɔlɔn dɔ bɛ yen fɛla fɛ dɛ kɔlɔn in fɛnɛ yiri kɛrɛfɛ an tɛ se ka t'o lajɛ wa an de b'a dɔn nka maa si ta n'i ka bagan in ye o sabula a ji kɔgɔma don an bɛ se ka taa lajɛ o ayiwa u ye jɔrɔ daminɛ u bɛ ka taa kɔlɔn yɔrɔ la u ye jɔrɔ daminɛ u bɛ ka taa kɔlɔn yɔrɔ la u ma taa kɔlɔn fan fɛ fɔlɔ dɛ sabula a bɛ kɔlɔn de kɔnɔ ayiwa Alahu Taala ka malɛkɛ Yusuf e min falen yɔrɔ ka sanu e tɛ fɛ ka sunɔgɔ wa surɔ ne ma sunɔgɔ o sisan kɔni sunɔgɔ bɛ ka se n'a yɛrɛ dɛ masa kelen pe Alahu Taala kibaruya caman de b'a bolo a ka dannifɛnw na Yusuf i man ka to i ɲɛna Yusuf nin tɛ i ka kunu waati ye suna Yusuf Allahu Akbar ni Alahu Taala ka yamaruya de ye sabula u bɛna kɔlɔn yɔrɔ la an ye fan bɛɛ lajɛlen lajɛ mun an tɛ taa kɔlɔn yɛrɛ lajɛ an ka taa kɔlɔn in lajɛ kɛ sabula denmisɛn dɔ a bɛ se ka bira kɔlɔn kɔnɔ ayiwa Alahu Taala lasunɔgɔ a bɛ sunɔgɔ la Yusuf ayiwa balamajuguw bɛ jɔrɔ la Yusuf ayiwa u bɛ jɔrɔ la Yusuf ayiwa a ka dun dɛ ne tɛ ka dugumala yɛrɛ ye fiyewu ayiwa balimajugu u bɛ jɔrɔ la u bɛ kamana gan na n'u sera k'a labɔ a ka di Lawi ye n'u sera k'a ye a ka di Lawi ye nka Alahu Taala y'a lasunɔgɔ o de ye Alahu Taala ka yamaruya ye mɛlɛkɛ o y'a lasunɔgɔ
Yusuf Allah Ta'ala ye fɛn wɛrɛ de latigɛ i ye koyi fɛn wɛrɛ latigɛra i ye ayi Yusuf e man ka kunu ka bɔ sunɔgɔ la sisan k'a fɔ ka segin ka taa fara i fa kan ayi o ma latigɛ i ye Yusuf i man ka segin ka taa i fa ma masa Ta'ala ye ko wɛrɛ latigɛ i ye de malɛkɛ ye Ala sunɔgɔ sabula Allah Ta'ala ka yamaruya de ye u kana ye Yusuf